journaliste Fenfe et Sera Sénat Yambi. En bras, conseil des ministres, conseil des ministres qui était présidé par le président de la transition. On a dit que charia dota, décret dota. Le décret Kumbala, parti politique ou bara, ani association Mumbi, nous be politique pour que ce soit bara ka sonsuri. Au croté ka foko décret munu ka foka be moko be ka be ka mo lanini ote lanini. Lanini folomwe kun flabala. A kun flo we politique re konnaye. A kun flana we ambe be position nanga jamana la. No e lakana balia keleli. Moi politique konnaye. 31 décembre 2023. On a demandé la nuit à Kafoko, le Malien Beka Siki Kakma, Kasro Modaté Dola, un Malien d'amant. Parce que fait depuis 2015, accord d'Alger, Gélan Bora, je crois qu'un mat de Malien Chila. Kafoko, comme Maliga accord d'un Mogotese Gofo. Parce que du coup, tu m'as mis Dabala. Donc, on avait eu la nuit comme accord d'Alger là, Jamana Rebesaka Chief, là où est Savaye, au bé, Jamfa Kumakonala. Donc vraiment, pour que ça soit bon au Konala, je me dis vraiment fréqué un malien d'amant, comme on m'a fait un canachomna. C'est fini de beaucoup dur le Kono. C'est malade qu'il faut douder ou réunir, qu'il faut double boquer ma canada d'où à quoi couleur. Il m'a dit que tu as franchi tes problèmes, tu franchi. Mais bel et bien pour gérer, à vous demander une qu'il soit mort d'amadola. Au Yamara Tallinn, le 31 décembre 2023. Le 25 janvier 2024, on a dit décision qu'a accord d'Alger pour son sourire. Nous avons fait un entre la réunion de la Kampala. Parce que l'Algérie a autorité, c'est que Djamba Dodon, on a Djamama, accord Fanota, ou bien qu'à Sebendota, qu'à Kumafano, qu'à Kubodon, sommet qu'on a la casserole Malireka, Yamarate. Donc vraiment, on a des difficultés, voilà. Difficulté, finalement, nous avons au boulot noble à accord d'Alger en 2015, le gouvernement qui l'a fait. Nous, mouvement d'eau, mouvement BT, mais mouvement d'eau. Depuis septembre 2023, il y a un mouvement, il fera la terrorisme, ou des fois, il y a la terrorisme, pour que les Dangargué, Mali Kaunani, Mali Srasoula, Ani attaque dirigera contre le bateau. Malheureusement, civil, Tchama reste à l'attaque. Donc, Tchama Gumbola. À partir du moment où le mouvement de nous la moitié, c'est qu'il faut que nous, que Bengambi, ini, on me rescouche. Parce que moi, le terrorisme, il faut la faute alors. Il va te créer un faux terrorisme, terrorisme qui est le donc, au Bénata, vraiment, on doit accorder le Kobana. Si ça accord que les Mumbai, c'est que Mali est digital le même cas. Initiative que les Mumbai. Ça, c'est le dialogue intermalien. Pour me dater de là. De nous, on est dans ma baisse quand nous sommes. Gilambala. Ni Tchemka n'a fonyon, Tchembe fonyon, mais avec Bouyakono, ni Karama Konala. Na fa mumbala ni Mali terrorisme kota ka franfasia terrorisme damne la froni kinema mori na jatemne terrorisme nyamgo re bekun duna après au boro fasila maintenant malien re na ke terrorisme groupe nyamgo yi kanani ka shako kele ani terrorisme kele kota ko udunona ka balamni nyona chuko sudola dore terrorisme kele re kira woni ko ke terrorisme kele ka se fa dana bimbina ka sorema sigi ka foge pour que Chiako Munumbala, ou instrumentalisation Munumbala, c'est moi là. Parce que il veut se dire ça. Parce que Nico qui veut, même si c'est le Dodama, Nico qui veut Marfata. Un des gars Shadow, Kata, ou Shafra, ou Shasava, Kata Kibo Befra. Le gars il avait qu'à Kalata Touré là, parce que Madavo Kama. Moi, chamamé, il y a un filet d'osro, mais d'offre n'avait pas trop. Il a chamamula, il y a un d'offre n'avait peut-être que l'eau Dunala, mais Benikaku. Mais il y a faut que nous te tant que. Malien est massacré. Donc, au dessus, au Bara de Sénat. Au Bara d'Amnera, depuis, tu es présent à Fodoum, après aller au comité d'Oski, un comité qui est présidé par l'ancien Premier ministre Ousmane Issoufi Maïga. Bon, comité Fnakonala, Malien Bébi est là, journaliste Bala, qui est Barakela Bala. Donc, l'ensemble des forces vives, parti politique est Bala, Bébi est là, donc, Barakela tient qu'au Barakela transport dans la transport la plus totale. Mois d'avril, Nala Sonama, ni Kalon Konala, à phase communale. Ni à phase régionale au Canada. Maintenant, à phase nationale au mois de mai. Ah, j'ai terminé, comment mon Bessena, mon Sénat. Je suis en train de faire la transition,
Et puis ni comment kachan nafa fo tala parce que na fo nafa tala kumna depuis le 25 septembre 2023 le gouvernement a communiqué que kafo ko kalata te na sega organiser pour que nga sega bonne transition kono wakati folo mu fura kumun bala an kunfo wa kunfolo o nga base de données avec a kunflana et constitution talent chara do be constitution kono fo ga sega lu don bala pour que constitution rega sega fanga soro donc je crois que bara bébé sena bon o chara la et kalata re chara re bokonna la o re kanga sega ka relituguni a sabana nambo le ko révision annuelle de liste électorale na jatimne kono gam flo la et révision annuelle de liste électorale est octobre novembre décembre maintenant jabi munumbe bola et EJ autorité indépendante de gestion des élections lu bo jabi d'état ka sega afficher la bain maintenant jatime wati kuruni o nte sega ke tukosila non mais vraiment donc on bora ka 6 mois à l'avance ka fo nte sega ke donc en ré dawla bana o wati silen kal woro ko fe mo ka fo ko non ko gouvernement ka boka kuma mais ngo mame bo même fo mun kan fo 6 mois à l'avance au befroy ka wala bon mun bora ka fo ko non ko transition bana bon aka bon climat mais je crois que jabi mun kan ga duma mo chama bula vraiment journaliste irebola vraiment c'est le lieu de vous saluer expert bola mo chama bula mun bora ka fo ko no be ka mun foni ma tientala parce que na constitution jatemne aux dispositions B à problème réglé na charte fana jatemne à régler les mais au fana kona là à partir du mois il y a pas de problème mais en ré jatemne mun ke mo tese ka fo ko parce que ni ko ka siki ka kuma ite se ka ta siki ka kuma là pendant que do fana ka la ni mu ka problème recréé mu menani société qui polarisée polarisation ko ka société ci fly et mun ngamri na me ka fo non bon ambulu me ka mu fo le taïtien ou mun ka mu fo ni tien parce que ni ko ka siki ka kuma teta damunko ateta aklisiki reko mo cité se ka kuma pagani mangan ko nala siki ka kuma re flo re lakana ani bega siki aklisiki donc vraiment re konala a jatemine jamana nyamo ra jatemine ka fo nambe fait amé lañini mu nyina ni dialogue ci konala pour que vraiment nga jamana dion bega sika dun daklen fait ka bo baklen c'est daklen fait ani shako kelen mun ba antula ani parce que mo chama me dota bu marale mi kono pendant 100 ans va fono bon car ça ni fera la terrorisme kan gan kele mais au côté ka fo ko mo ko karinyo eta so da de no flo mais chaque fois va jatemine ka fo chaque fois que ou occasion soro ku venger bon demande dun te se ka jo o ambiance kono la donc fanga bo kono la bon nango kambe terrorisme fana kele faut que terrorisme blau dama parce que le terrorisme fana ka kegun ka fo ko wula ku nyeshi shako kele mate ku fo ya we jatemine rike ni ko ke fe ka dangarge malla ko sobe adonda reflo o shako kele ni nana ni shako kele beri bi reni ni mana dineta tege avec ka ke do se ka la nyini a rebulu ka ke islamé ou do se ka la nyini ka ke chrétien ou do rebe na te fe ka koshi mais ni ko koshi am moshi ka se ko tola ala i dan chugom na beteni ni bobo ala i dan bobo kama donc on a nyona chama ou ni mana sha to flani krobroya donc a beri beteni donc ni ko sera shako kelema e jamna kono a kulolo ka bon ko sobe donc a kakan manga sikanga bon ni jafa ko na la mais nya fo chugom na c'est quelque chose qui a été instrumentalisé à la benadi ka foko mo wula ku ka kante ute terrorisme mun re terrorisme glan o le nana ni ko c'est d'ailleurs nga jamana kono ka seka ni shako kele nyagami nyona nya fo chugom na terrorisme damna nga jamana kono madame na ni shako adamna ni mo mun bebudon abe kun kelema mo malen kelen shi kun tala donc o la ni kono la mo jamana nyamo ko nga comment ka ko mala et que ka kuma dan kuma kelema no dialogue mais fait krefe kuma fait se ka nani fugu fait se ka nani mangai manka obe sonsori o krote ka foko mobe parti ko obe parti ni fo mais vraiment ka kanya fo comme na sécurité ko la mali burarom na santan sécurité ante se kan ski ka fo kame modo lay la kan kisi mu signa ka na katana jangana ma kono tuni donc vraiment ngabo un problème qu'on a là. Donc, c'est une mesure d'ordre public, c'est une suspension. Suspension qui est à Foko et que la tête n'a organisé, à Kroteka Foko et parti politique qu'on a fait tout là. Suspension, on a bébé frappé. Parti Mabo, parti là, association fait politique chez Mabo Chila. Donc, vraiment, nous comptons sur la presse
pour que ka bɔ ka kuma ɲɛfɔ ka ɲɛ. Argument filanan n y'a fɔ cogo min na o ye argument sécuritaire. Argument sécuritaire an ka jamana Kidal minɛla yan ani yɔrɔ caman. N y'a kuma caman ni yɛrɛ ko Kidal bɛ minɛ a kun ka bon maliyɛnw yɛrɛ hakili ma parce que an yɛrɛ bolo k'a kun tilara an na. Mais Ala barika la jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka cɛsiri an n'an ka sɔrɔdasi minnu bɛ terrain kan c'est nuit et jour on peut régler le problème définitivement de Kidal et d'autres régions. En tout cas bi min na Mali yɔrɔ tɛ yen k'a fɔ ko o contrôler bɛ terroristes bolo ou bien groupe wɛrɛ bolo armée de bɛ fan bɛɛ mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko terrorisme banna parce que i bɛ taa sɔrɔ dugu dɔw bɛ yen minnu yɛrɛ ka minnu fana bɛ terrorisme i bɛ taa sɔrɔ ta ma se Mali ta ma mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko non ko terrorisme banna terrorisme kɔrɔ mɔgɔ min bɛ wuli i n'a fɔ attaque mun kɛra Cɛkasela an kɔrɔ o bɛɛ terrorisme dɔ ye donc a ka kan vraiment o kɛlɛ bɛ senna tuma min na ou bien tuma min na an ka population fan dɔ bɛ yen n'i mana Minaka kaw ta Minaka n'i ko ko dumuni ka don yen bi n'i ko ko balo ka don yen a tɛ taa armée yɛrɛ ka cɛsiri kɔ former de k'olu ravitailler donc o ko bɛ senna tuma min na vraiment on ne peut pas accepter que dɔw ka wuli ka na ni débat wɛrɛ ka na ni kuma wɛrɛ n y'a fɔ cogo min na mun bɛ société polarisée parce que kɛlɛ bɛɛ bɛ daminɛ diɲɛ yɛrɛ fan bɛɛ kɛlɛ yɛrɛ bɛɛ bɛ daminɛ ni polarisation de polarisation o kɔrɔ ko ka kan fila créer kan dɔ bɛ wuli k'a fɔ non aw bɛ ka mun fɔ an b'aw de ta la bon dɔw fana bɛ k'a fɔ non aw bɛ ka mun fɔ an t'aw ta la bon n'o donna société kɔnɔ une société comme le Mali c'est encore très compliqué n y'a fɔ cogo min na an ye san 10 kɛ nin crise sécuritaire nin na maintenant que a tɔ man ca parce que a tɔ laban o ye n y'a fɔ cogo min na o sigi ka kuma ye mais siyako kelen b'a kɔnɔ pour que vraiment balimaya ni bɛnbaliya ani balimaya mun tun bɛ siya wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ani jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ pour que Ala barika la o ka se ka segin ka na parce que n'o de seginna ka na à ce moment terroristes bɛ isolé parce que an bɛ situation min na bi min na n y'a fɔ cogo min na c'est la confusion totale i t'a dɔn mun des fois mun ye terrorisé mun ta ye siyako kɛlɛ donc a ka kan vraiment bɛn bɛ se ka action fɛn bɛɛ bɛ se ka na ni o bɛn mun yɛrɛ tun bɛ Mali caractériser il y a 10 ans 15 ans pour qu'an ka se ka segin ka na yɔrɔ caman bɛ yen hali sinankuya parce que n'i y'a jateminɛ an ka laada la sinankuya yɛrɛ mɔgɔw yɛrɛ tun tɛ sɔn ka dangarikɛ sinankuya la mais yɔrɔ dɔw bɛ yen sinankuya yɛrɛ tɛ yen bi na mun nana n'o ye o ye malheureusement nin n'a a ɲɔgɔn ni gɛlɛya n'a a ɲɔgɔn caman donc vraiment c'est ça que je voulais vraiment vous dire une fois en vous remerciant pour votre disponibilité donc a ka kan a fɔ cogo min na Ala k'an ka sanw caya an bɛ seli dugusajɛ la bi na an ka jamana bɛ gɛlɛya min na Ala k'a bɔ a kɔnɔ Ala k'an n'a ko bɛɛ nɔgɔya aw ni ce aw ni baraji merci.